بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله على كل حال، وبه نستعين وإليه توكلنا، الذي يقول لشيء كن فيكون، فسبحان الذي بيده الملكوت كل شيء وإليه ترجعون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ألوهيته وربوبيته وأسماء وصفاته، وأن سيدنا وحبيبنا وصفوة خلق الله محمد بن عبد الله، خاتم النبيين وإمام المرسلين. نعتقد ونؤمن بما جاء في الصحيح على لسان صادق المصدوق، وأنه حق، وما جاء به حق، وجنة حق، والنار حق، والنبيون حق، وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأن الله عز وجل يبعث من في القبور، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الذين اتبعوه في ساعة العسيرة، ومن اقتفى أثرهم إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إخوة أفاضل المستمعين الكرام، خيرة الأمة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An bɛ Allah سبحانه وتعالى tanu على كل حال lahala bɛɛ lajɛlen kan. فاطر السماوات والأرض, sankolo ni dugumakolo danbaga, بديع السماوات والأرض, masa min ye sankolo ni dugumakolo dan ka sɔrɔ a ma misaliya ta foyi la, خالق كل شيء, fɛn bɛɛ lajɛlen danbaga masa, رب العرش العظيم, larusiba o tigi masa don, رب العالمين, danfɛn bɛɛ lajɛlen lamɔ masa don, سبحانه وتعالى, sanuya b'a ka se kɔrɔtalen don, عما يصفون, mankutu bɛɛ lajɛlen ma. Jɔn y'a mankutu ni mankutu min ye, n'o dentigiya ye ani furumusotigiya ani jɛɲɔgɔnya ye, sanuya bɛ ka ni mankutu bɛɛ lajɛlen kan. إنه على كل شيء قدير. Ale Ala taala mana fɛn o fɛn n'a bɛ dugukolo sanfɛ, Ala de y'a bɛɛ lajɛlen latigɛ masa ye. Ala de bɛ hɛrɛw latigɛ, Ala de bɛ tɔɔrɔ latigɛ a ka jɔnw kan, a ka jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ. الأول بلا بداية, Ala de ye fɔlɔ ye, fɔlɔ min ni daminɛ ta ka fɔlɔya la. والآخر بلا نهاية, wa Ala de ye laban ye, laban min ni dan tɛ a ka labanya la. والظاهر فليس قبله شيء, Ala de bangelen don, foyi bangelen tɛ Allah سبحانه وتعالى sanfɛ. والآخر فليس دونه شيء, wa Ala de ye laban ye, laban min ni foyi dogolen tɛ fɛn min kɔfɛ, سبحانه وتعالى. أزلي الأبدي, Ala de tun bɛ ka kɔrɔ, hakili tɛ kɔrɔlenya min dan ye. الأبدي, don dɔ la fɛn bɛɛ bɛna ban ka to to Ala min kelen min bɛna to yen bada bada. والله, o ye Ala kelen de ye. الذي يقول لشيء كن فيكون, n'ale Ala ko fɛn min ma ko kɛ, o bɛ kɛ كن فيكون kɔnɔna la. كن فيكون o ɲɔgɔn cɛ gindo, ale Allah سبحانه وتعالى de b'o dɔn. N'a ko fɛn min ma ko kɛ, o bɛ kɛ بقدرته, n'a ka se ye. N'ale Ala ye fɛn min balo, o de ye fɛn balolen ye. N'a ye fɛn min faga, o de ye fɛn fagalen ye. ويحيي ويميت, ale Ala de bɛ maaw ɲɛnamaya, a b'a ka jɔnw ɲɛnamaya. ويميت, a bɛ tila ka jɔnw faga. ويبعث من في القبور, maa o maa n'o bɛ dugumakolo jukɔrɔ, danfɛn bɛɛ lajɛlen bɛna faga ka don dugumakolo jukɔrɔ, Ala bɛna tila ka taa nin bɛɛ kunu. Nin sen bɛ masa min ye, سبحانه وتعالى, an b'a tanu k'a waleɲuman dɔn. نحمده ونستعينه ونستهديه, an b'a tanu k'a waleɲuman dɔn, k'a barikada, ka kanda ɲini a fɛ a k'an kanda k'an bila ka taa siratigɛ jɛlen kan, k'a ɲini a fɛ. A ka ne aw bɛɛ lajɛlen ka kuma laban kɛ la ilaha illallah muhammadu rasulullah. Ikhwatu afadil, balima silamɛw, Ala kira mantonw, an bɛ aw waleɲuman dɔn, k'aw tanu, k'aw barikada, aw minnu sigilen don nin waati in na k'aw ɲɛ bɛn an ka jɛmukan ma, jɛmukan min bɛ tali kɛ aw ka diinɛ ɲɛfɔli la, n'o de ye Ikra ye. Kumakan fɔlɔ min ni Allah subhanahu wa ta'ala n'a y'o kuma adressé a ka ciba sanuma in na, n'o de ye k'a fɔ a ka taa kalan kɛ. Wa an y'a dɔn k'a fɔ Ala tɛ dɔn ni kalan tɛ, diinɛ tɛ dɔn ni kalan tɛ, wa alijinɛ tɛ sɔrɔ ni kalan tɛ. Donc an minnu sigilen don nin waati in na k'aw ɲɛ bɛn an ka kalanbulon ma, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka kisi nɛɛma jidi ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan. Ikhwatu afadil, balima silamɛw, o tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛ Ala barika da ka nɛɛmaw la kusamanti la, n'o de ye a y'an kelen min kɛ silamɛ ye. A silamɛya, Ala taala tɛ nɛɛma foyi kɛ a ka jɔn ye, Ala tɛ hɛrɛ foyi di a ka jɔn ma min kusamantiya ka bon ka tɛmɛ n'a ye kɛ diinɛtigi ye. Ala kira o de fɔ Ibnu Abbas ɲɛna radiyallahu anhu, a ko Abdulayi ibn Abbas, man yuridullah bihi alkhair yufaqihu fi din. A ko Abdulayi ibn Abbas, ni Allah subhanahu wa ta'ala n'a ye jɔn min kanu dɔrɔn, a b'o de kɛ diinɛtigi ye, a b'i lafaamuya diinɛ la, i ka ko bɛɛ bɛ kɛ Ala ko ye, diinɛ bɛ diya i ye, diinɛ kunnafoni o de ka ɲinifɛnw ye, i cɛ bɛ siri Ala ko baaraw la, misirilataagaw, baraji sun, nafila seliw caya, sarakati bɔ, Ala ko o de bɛ kɛ i baara ye, ni Ala ye maa min kanu ni hɛrɛ ye. Mais silamɛw, n'Ala banna adamaden na, a bɛ fɛn bɛɛ d'i ma kuma dɔw la ka tila k'i cɛ diinɛ la, wal iyazu billah. Ala b'i sɔn nafolo la kuma dɔw la, ka tɔgɔ d'i ma, ka dawula d'i ma, ka jɔyɔrɔ d'i ma, ka tila k'i dusukun fiye ka bɔ diinɛ la, wal iyazu billah. Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ o ma. Idan Ala ka nɛɛma la kusamantiya ka jɔn kan, o de ye man atahu din. Ya rabbi, Ala ka ne aw kɛ diinɛtigi ye. O tɛmɛnen kɔfɛ, alisilamɛw, ya kayiratil umma, mantonw na sɔn hɛrɛ ma. Bi walanda min b'an bolo bi ka n'an badenw silamɛw bɛɛ lajɛlen bilasira, o de bɛ tali kɛ fadilatu du'a, duwawu kusamanti. Baara dɔ bɛ diinɛ kɔnɔna la, baaraba don, fɛnba don. Tuma dɔ la maaw t'a jate ko ba ye diinɛ kɔnɔ fo ni kunko nana, walama maaw t'a jate k'a fɔ fɛn don, fɛn min yɛrɛ laɲininen don diinɛ baara la, fɛn min laɲininen don alisilamɛ fɛ, maaw t'a baara jate. O ye, o ye fɛn jumɛn ye? Adu'a, Ala deli. Alisilamɛw, Ala deli ye fɛnba di, Ala deli ye fɛnba di. Ala jɔn ɲumanbaw, olu ka baara di Ala deli ye. Maa ka gɛrɛ Ala la k'i ka Ala jɔnya sabati, f'i ka kɛ maa ye, maa min b'a damakasi Ala la tɔɔrɔ kɔnɔna la, maa min bɛ Ala barikada hɛrɛ kɔnɔna la. Donc Ala deli, o ye fɛnba de ye. Inshallah, ka minɛ Ala subhanahu wa ta'ala ka bilasiralikanw, Ala kira ka ladilikanw, waati mana kan garisɛgɛ, an bɛ ɲɔgɔn hakili jigin Ala ka kuma la. A tawfiki billah. A silamɛ, o duwawu min filɛ nin ye, Allah subhanahu wa ta'ala b'i kanto suratul bakara kɔnɔ, a ko wa iza sa'alaka ibadi anni, a ko ya Muhammad, ni n ka jɔnw ye n ɲininkali kɛ ka bɔ i la k'a fɔ ko Muhammad, Ala bɛ min? Ayina yujadullah, Allah subhanahu wa ta'ala bɛ sɔrɔ min? A bɛ sanfɛ wa, a bɛ duguma wa, a bɛ yɔrɔ jumɛn? Ko Muhammad, a f'u ɲɛna fa inni karibun ujibu da'wata da'i iza da'ani. Allahu akbar. A ko ni Ala ka surun u la, ni Ala ka surun welelikɛla ka weleli la tuma min na n'a ye n wele, fa inni karibun, ko Ala bɛ min? Ni Ala ka surun, n ka surun jɔn na? Karibun da'wata da'i, n ka surun welelikɛla ka weleli la, iza da'ani, tuma na n'a ye n wele. I bɛ Ala wele waati o waati, i bɛ taa sɔrɔ ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc ko Ala bɛ min? Ala ko k'ale tɛ yɔrɔ jan, k'ale Ala subhanahu wa ta'ala, ale ka surun welelikɛla la tuma la min na ni welelikɛla y'a wele. Falyastajibu li, a ka n ka wele jaabi. Ala ko falyastajibu li, Ala fɔlɔ de jɔn wele, Ala de jɔn wele, ya ya ibadallah, e n ka jɔn, ya ayyuhal ladzina amanu, e jɔn, e n ka jɔn limaniyalenw. Tuma bɛɛ Ala de bɛ weleli kɛ ka taa ka jɔn ma. Ittakullah, a ye siran Ala ɲɛ. Tubu ilallah, a ye tubi ka taa Ala la. Wa kulu kawlan sadida, a ye kuma ɲuman fɔ. Tuma bɛɛ Ala de bɛ jɔn wele. Ɔ Ala k'a ye maa min wele, a y'an wele ka taa a kelebantiya ma, a y'an wele ka taa sinjitugu ma, a y'an wele ka taa limaniya ma, a y'an wele ka taa baara ɲuman kɛ ma, ka taa tiɲɛ fɔ ma, ka taa ale Ala taala batoli ma. Ɔ ko n'an y'ale Ala taala jaabi, faliyastajibu li, u ka ne Ala jaabi, waliyuminu bi, u ka limaniya ni Ala subhanahu wa taala la, la'allahum yarshudun. N'o kɛra a dɔ la, Ala subhanahu wa taala na u kɛ jɔn kisilenw ye. Yarabi Ala ka ne aw fara kisi jɔnw kan. Donc Ala de fɔlɔ kɔnna ka jɔn wele ko ni jɔn min y'a ka wele jaabi, ale Ala taala fɛnɛ ka wele n'i y'a jaabi, ale ka surun i ka wele la tuma la min na n'i ye a wele. Yarabi Ala ka ne aw fara Ala kosuma la ni Ala wele la bɛɛ lajɛlen kan. Ala taala b'a fɔ suratul Arafu kɔnɔna la ko walillahi asmaul husna fad'uhu biha. A ko tɔgɔ sanumanw de bɛ Allah subhanahu wa ta'ala la. Lillahi asmaul husna, tɔgɔ sanumanw, fad'uhu biha, a y'a wele ni tɔgɔ sanuman ninnu ye. Wazaru lezina yulhiduna fi asma'ihi, maa minnu bɛ yen n'u b'u nɛn lamaga lamaga ka to ka u nɛn kali kali ka to ka Ala tɔgɔw fɔ k'a cɛjuguya. Sabu Ala bɛ nin fɔ tuma min na, tuma min na ni Ala subhanahu wa ta'ala n'a y'a tɔgɔ yenge Ala kira ɲɛna, a k'a tɔgɔ sanumanw fɔ jɔnw ɲɛna. Kafiri minnu tun bɛ Makan, u tun bɛ tɔgɔ ninnu ta, u b'a cɛjuguya, u b'a fɔ k'a fɔ ka ladege n'u ka boli tɔgɔ ye. Ala tɔgɔ min bɛ ko Alimanan, u tun b'o wele ko Alimanata, u b'o tɔgɔ da u ka boli dɔ la. Donc Ala tɔgɔ min bɛ Azza wa Jalla, Ala de ka bon kɔrɔtalen don, u b'o wele ko Lata ani Uza, u b'o misaliya ta n'u ka boliw ye. Donc nin kuma in fɔra ka adressé maa o maa bɛ yen n'i b'i nɛn lamaga ni Ala tɔgɔw ye k'a fɔ k'a cɛ juguya laɲini wɛrɛ kama. Ale bi an tile la, an ka nin wagati in na, i b'a misaliya dɔw sɔrɔ. Maa dɔw bɛ tɔgɔ dɔ ta ka wurudi, Ala tɔgɔ tɛ, walima u bɛ Ala tɔgɔ ta ka wurudi a kunjugu kan k'a fɔ fɔcogo wɛrɛ la, tɔgɔ in yɛrɛ mana na cogo min na, yaasa laɲini dɔ b'u la ka se k'o laɲini sɔrɔ. Kuranɛ aya in bɛ boli a bɛɛ lajɛlen kan ko walezi wazaru lezina yulhiduna fi asma'ihi, maa minnu bɛ yen n'u bɛ ka Ala tɔgɔ ta, Ala tɔgɔ ta k'u nɛn yɛlɛma n'a ye k'a fɔ fɔcogo wɛrɛ la min tɛ Ala ka laɲini ye, min ye tɔgɔ in yɛrɛ mana n'o nacogo ye. Sayajzauna ma kanu ya'malun, ko Ala taala bɛna u sara alikiyama jɔ don baara la u ye baara min kɛ. U bɛ ka fɛn fɛn kɛ, Ala bɛ ka bɛɛ mara u ɲɛ, k'u k'u jija u k'u labɛn, saya kana s'u ma dɔrɔn alikiyama jɔ don. Ko fasawfa, a mɛn o mɛn Ala bɛna taa u sara u ka baara in na, baara min n'u kɛ ka bila u yɛrɛ kun ɲɛ, n'o de ka Ala ko ta k'a fɔ fɔcogo la min tɛ fɔcogo ɲuman ye. A b'o cogoya la, ale cɛtiribɔlaw, sirimanbɔlaw, yɛlɛkomɔgɔw, u bɛ Ala tɔgɔ ta k'a fɔ fɔcogo la k'a cɛjuguya, yaasa liyudhika bihil qawma, ka se ka mantonw na yɛlɛ dɔrɔn, ka se ka hadamadenw na yɛlɛ. Allahu akbar, nin ye kojuguba de ka Ala tɔgɔ ta ka tulonkɛ kɛ a la. Subhanallah, nin ye ka i yɛrɛ dabali, dabali min n'i tɛ se ka bɔ a jɔ kɔnɔ fiyewu. N'i sara nin kɛ, i ta tiɲɛna. Alisilamɛw, Ala tɛ tulonkɛ fɛn ye. Azza wa jalla, Ala ka bon, a kɔrɔtalen don, Ala tɛ tulonkɛ fɛn ye. Alhayyul kayyum, ɲɛnɛma min don, a tɛ dungo jango ka sunɔgɔ. Ala bɛ fɛn bɛɛ kalama, Ala sabalilen de don. Ka Ala tɔgɔ ta, karamɔgɔ minnu b'a kɛ walima maa minnu b'a kɛ k'a yɛlɛma k'a fɔ fɔcogo wɛrɛ la min ti tɔgɔ in yɛrɛ nana nacogo min na, ani maa minnu b'a ta ka tulonkɛ la k'a fɔ ni cɛtiribɔkanw ye, ni yɛlɛko kumaw ye, ka mɔgɔw layɛlɛ ni a ye, a bɛɛ lajɛlen bɛ don kumakan in kɔnɔ. Ala taala ko sayajzauna ma kanu ya'malun, u ye nin baara min kɛ, k'an bɛna t'u sara n'a ye alikiyama jɔn don. A tɛ tɔnbi abada, b'a la sago ɲɛ ka t'u sara ni alikiyama jɔn don. Izan Ala tɛ tulonkɛ fɛn ye, a kana tulonkɛ Ala la. Yarabi Ala ka limaniya d'an bɛɛ lajɛlen ma. A silamɛw, o dugawu min filɛ nin, dugawu ye fɛnba ye. O de kama Ala alayhi salatu wasalam a b'a fɔ a ka kumakan dɔ na ko aduwawu huwal ibada, ko n'a fɔra ko Ala wele yɛrɛ, Ala wele ye majigin de, ka Ala deli k'a minɛ minal isti'ana, k'a minɛ dɛmɛ ɲini na Ala taala bolo, wal istigatha, ani jigiyasigi. Damakasi Alahu taala la, billahi min khayri wa sharri. A bɛ fɔ de ma ko aduwa. Aduwa yani al ibada min al isti'ana wal istighatha billahi min khayri wa sharri. Donc k'i damakasi Ala la, ka fɛn dɔ ɲini Ala fɛ hɛrɛ kunda, walima ka dɛmɛ ɲini Ala fɛ ka bɔ tɔɔrɔ dɔ ma. Donc k'a bɛ fɔ de ma k'o ye duwawu ye. Wa o duwawu in, Ala bato de don. Jɔn tɛ bonya Ala delili ma. Jɔn ka se o tɛ kari ka bɔ Ala delili ma. Nabi ɲumanbaw, mɛlɛkɛw bɛ Ala deli kuma bɛɛ. Nabi ɲumanbaw minnu nana dugukolo sanfɛ, Ala ka kiraw, o de ka fisa ni Ala ka danfɛnw bɛɛ lajɛlen ye. Humul afdalul khalqillah. Mais olu n'u ka kusamantiya bɛɛ, u tun bɛ Ala deli. Muminw bɛ Ala deli, silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen bɛ Ala deli. Ala tɛ hɛrɛ foyi kɛ jɔn ye ko o hɛrɛ o bɛ e kari ka bɔ Ala delili ma. La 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 la, o tɛ yen. Donc Ala deli, Ala bato de don. Ala kira ko ten ko aduwa huwa ibada, ko duwawu ko ye bato de ye. Wa Anas ka lakale fɛnɛ la, Anas bɛna n'a ka riwaya la k'a fɔ ko aduwa mukul ibada, ko duwawu, i ɲɛ bɛ duwawu la dɛ, ko yɛrɛ diinɛ zɛmɛma yɔrɔ de, diinɛ kolo dɛ. N'i y'a ye fanga bɛ kolo la, sɛmɛ dɔ de bɛ kolo kɔnɔ, o de bɛ kolo banba. Wa ko diinɛ kolo dɛ, a banba yɔrɔ n'o y'a sɛmɛ, o de duwawu ye. Ko aduwawu mukul ibada, duwawu o ye diinɛ sɛmɛ de, diinɛ koloma yɔrɔ. Donc fɛn min bɛ jɔn surunya Ala taala la, k'i ka Ala jɔnya sabati, k'i ka majigi sabati Ala ye, o de ye Ala deli ye. Ala ka ni aw fara Ala delilabaw kan. O de kama a nana Aba Hurairata radiyallahu anhu, a nana ka lakale dɔ la ko Ala kira ko laysa shay'un akrama ala Allahi min du'a, ko fɛn foyi tɛ yen fɛn min ka bon Ala taala bolo ka tɛmɛ duwawu kan. Jɔn ka baara foyi tɛ yen min ka bon, akrama ala Allah, min ka bon Ala taala bolo, min du'a, ka tɛmɛ duwawu kan. I mana Ala bato fɛn fɛn kɛ, duwawu de b'a dafa. I bɛ seli ta k'a lajɛ, n'i tilala seli la, i bɛ duwawu de kɛ. Sujud kɔnɔna la, duwawu de bɛ kɛ. N'i sunna, i bɛ duwawu de kɛ. Ni sun tigɛra, duwawu de bɛ kɛ. N'i taara hiji yɔrɔ la, duwawu de bɛ kɛ. Rukunul yamani la, Sɔfa ni Marwa la, Arafa kɛnɛ kan, Mina kɛnɛ kan, Musdalifa kɛnɛ kan, naamu ta yɔrɔ la, tawafu kɛyɔrɔ la, a baara bɛɛ lajɛlen, a duwa, Ala deli de bɛ kɛ. N'i nana jagabɔ la, n'i ye jagabɔ, duwawu de bɛ kɛ k'Ala barika da. Ala ye nɛɛma min kɛ, i ye min ɲini n fɛ, n y'a lasegin. Donc i b'a ye Ala bato bɛɛ lajɛlen, duwawu de b'a dafa. Ala kira ka kuma kɔrɔw de ko aduwawu mukul ibada, ko bato yɛrɛ zɛmɛma yɔrɔ, o de ye Ala deli ye. Yarabi, Ala ka ni aw fara Ala deli la jɔnw kan. O kama wa an sulmani wa an Salman radiyallahu anhu ta'ala qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna rabbakum hayyul qayyum hayyul karim. Ala kira salatu wassalam a b'a lakale ka kumakan dɔ la, Salman Farisi ale de bɛ kuma in lakale, ko Ala kira ko inna rabbakum hayyun karim. Ko Ala kira ka to sahabaw ma, aw ka dɔn ka fɔ aw ma Ala taala, n'o ye Ala subhanahu wa taala ye, n'o ye sankolo ni dugumakolo danbaga ye, n'o ye danfɛn bɛɛ lajɛlen lamɔ masa ye, hayyun karim, masa ɲɛnama de don, wa funisiri masa don. Yastahi min ibadihi, a bɛ maloya a ka jɔnw ma, idha rafa'a yadayhi ilayhi, kumana min na ne ye jɔn y'a tɛgɛ fila kɔrɔta ali Ala subhanahu wa taala ye, an yaruddahuma, a ka jɔn in tɛgɛ fila lasegin, sifra, a lankolon, k'ale Ala bɛ maloya o la. Allahu akbar. Inna rabbakum hayyun karim yastahi min ibadihi idha rafa'a yadayhi ilayhi an yaruddahuma sifra, aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Ko Ala taala masa de don, masa ɲɛnɛma de don, ɲɛnɛma min tɛ sa fiyewu, ɲɛnɛma min tɛ dingo, ɲɛnɛma min ne funiseri don, hɛrɛ caman b'a bolo, hɛrɛw magasin b'a bolo. Jɔnw bɛ fɛn fɛn deli, nafolo magasin b'a bolo, denw magasin b'a bolo, dawula, tɔgɔw, dɔnniyaw, fɛn bɛɛ lajɛlen. Jɔnw bɛ fɛn fɛn kɛ dugukolo kan, ka minɛ dɔnni kunda, recherche baw, science baw, nin bɛɛ lajɛlen magasin de bɛ Ala bolo. A tɛ foyi fara a ka masaya kan, a tɛ foyi bɔ a ka masaya la. Jɔn ka wuli k'i tɛgɛ fila kɔrɔtali Ala subhanahu wa taala, k'ale bɛ maloya ka jɔn tɛgɛ lankolon lasegin. A ye Ala deli, Ala ka ni aw fara Ala delila jɔnw kan. O kama A nana an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu kala nabi sallallahu alaihi wasallam. Jabir bin Abdullah, Ala ka jɛn b'a ma, ale de bɛ ni hadisa in na sama ko Ala kira ko: man kala hina yasma'u nida, ko ni maa min y'i kanto kumana min na dɔrɔn, n'i ye misiri welekan mɛn, maa min ye misiri welekan mɛn dɔrɔn, a y'i kanto ko: allahumma rabba hazihi da'wata tamma والصلاة القائمة آت محمدا وسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعده. Ko ni maa min ni kumakan in fɔ dɔrɔn, ko hallatu lahu shafaati yawm alkiyama. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ko ni maa min ye misiri welekan mɛn, maa min na misiri welekan, misiri welela tilela misiri wele la, a ko la ilaha illallah, a ye la ilaha illallah laban fɔ yɔrɔ min na dɔrɔn, e y'i kanto: allahumma rabba hazihi da'wati tamma wa salati alqa'ima ati muhammadin wasilata wal fadila wa ba'suhu makaman mahmudan allazi wa'adda. Ko ni maa min ni kumakan in fɔ dɔrɔn, misiri welela tilalen kumakan na dɔrɔn, ko hallatu lahu shafaati yawm alkiyama, ko alkiyama jɔn don, ale Ala tala, Ala kira ye, ale Ala kira y'ale ale ka surunadon, o dagara o tigilamɔgɔ kan. Diyagoya e bɛ don ale Ala kira ka surunadon kɔnɔna la. Maa min ni kumakan in fɔ, Ala kira duwawu kalan bannen, seliwele bannen, maa min i tɛgɛ kɔrɔta ka ni duwawu in kalan, ko alikiyama jɔn don, Ala tala ye ale Ala kira ka surunadon, Ala y'a daga e kan, Ala y'a latigɛ e ka ban. Allahu akbar. Ala kira ko ka kumakan wɛrɛ la, alayhi salam, Anas bɛ kuma in na kale ko addu'u bayna al-adhan wal ikama la yurda la yuradda, o tɛ segin. Ko addu'u bayna al-ikama wal adhan aw bayna al-adhan wal ikama la yuradda, a tɛ segin. O kɔrɔ, o duwawu dɔrɔn, o bɛ jaabi kumana min na ni azan kɛra ka misiri kɔrɔta, ka seli wele, ka mɔgɔw wele a ye na misiri la. I b'a ye, a ka ca la, n'o welela, a tɛ tɛmɛ miniti 15 walima miniti 10 kan, a tɛ mɛn, seli bɛ jɔ. Donc o ɲɔgɔn cɛ kɔnɔna la, ko ni maa min ye duwawu kɛ dɔrɔn, k'a tɛ bin, o duwawu tɛ lasegin. A duwawu bayna al-adhan wal ikama la yurad, o duwawu tɛ lasegin. Donc silamɛ mumini hakilitigi, i bɛ lakɔlɔsili kɛ, ka kulomadali kɛ, ka faamuyali kɛ, ka tɔmɔli kɛ diinɛ kusamatiyama yɔrɔw la. E min ye nin kumakan in mɛn, i kulomada, hamina kow ka ca i la, nafa ɲiniw ka ca, Ala deli ka ca ka bɔ tɔɔrɔw ma. Misiri welela yɔrɔ min na, sani seli ka jɔ, i tɛgɛ fila kɔrɔta, e k'i hami fɔ Ala ye. Ala kira de ko la yuraddu, ka duwawu tɛ lasegin. Ya rabbi, Ala ka ne aw ka duwawu jaabi. Idan Ala kira ko ten kumakan in na ko ni maa min ye kumakan in fɔ, ko alikiyama jɔn don, ale Ala taala, Ala taala bɛ ale Ala kira ka surunadon, Ala taala bɛ o tigilamɔgɔ don o kɔnɔna la. Ya rabbi, Ala ka ni aw don Ala kira ka surunadon kɔnɔ. Wa an Abi Saidin, ni nana ka bɔ Abi Said la bun Abi Waqas, Sadu bun Abi Waqas, ale bɛ kuma in na kalan ka fɔ ko Ala kira ko, kisi ni nɛɛma b'a ye, ko man kala hina yasma'ul mu'adhan, ko ni maa min kanto kumana min na ni misiri welela tilala misiri wele la, i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na sisan, a ko dɔrɔn ko la ilaha illallah, la ilaha illallah laban, ko ni mɔgɔ ni misiri welela o fɔ yɔrɔ min na dɔrɔn, ko ni mɔgɔ min kanto: wa ana ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, ni jɔn min fana filɛ nin, ne fana b'a seereya ka fɔ maa wɛrɛ tɛ yen n'a bɔra Ala kelen na, jɛɲɔgɔn tɛ Ala la, wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa n bɛ seereya ka fɔ Muhamɛdi ye Ala ka ciden ye, wa a ka jɔn don. Tilala k'i kanto: raditu billahi rabba, ko ne jɛra ni Ala taala ka alaya ye, wa bi muhammadin rasula, wa n jɛra ni Muhamɛdi ka cidenya ye, wa bil islam diina, wa ne jɛra ni silamɛya diinɛ ye. O kɔrɔ, Ala ka kelebantiya, o bɛ ne bolo, ne Ala de ye danfɛn bɛɛ lajɛlen lamɔ masa ye, wa Ala ka kelebantiya, o bɛ ne bolo, ne b'a ka kelebantiya seereya, wa ka ciden, n b'o ka cidenya fɛnɛ seereya, wa silamɛya, n jɛra ni silamɛya diinɛ k'a kɛ Ala ɲini diinɛ ye. Ko ni maa min ye nin fɔ dɔrɔn: raditu lahi, raditu billahi rabba wa bil islam diina wa bi muhammadan aw bi muhammadin rasula, ko ni maa min ye nin kumakan in fɔ dɔrɔn, ko gufira lahu, yafa kɛra o tigilamɔgɔ ma. Allahu akbar. Maa min mana kumakan in fɔ ko Ko gufira lahu, yafa kɛra o tigilamɔgɔ ma. Alisilamɛw, Ala kira ko yafa kɛra o tigilamɔgɔ ma. Nin baaraba in, Ala kira y'a sara kɛ jurumu yafa de ye. O kama jurumu yafa tɛ fɛn dennin ye dɛ, jurumu yafa tɛ fɛn dennin ye. Ala ka yafa jɔn ma, o de ka bon ni fɛn bɛɛ lajɛlen. O kama i b'a ye alikuranɛ falen b'a la, Ala kira alayhi salam a ka kumakanw falen b'a la. Kuma o kuma ni Ala ye jɔn yamaruya ni baarabaw kɛli ye, o baaraba ninnu, ko ni maa min y'a kɛ, Ala b'a laban kɛ sara kɛ jumɛn? Jurumu yafa. Suratul Ahzab kɔnɔna la, Ala subhanahu wa taala a ye maa 10 cité ka tugu ɲɔgɔn kɔ. A maa 10 ninnu, a y'a laban kɛ Ala kosumala cɛman an'a musoman ye. A ye mun k'u sara ye? Ko a'addallahu lahum magfiratan, k'Ala ye jurumu yafa de labɛn a tigilamɔgɔ ye, wa ajran azima, ani sara belebele. Izan ko ba o koba, Ala kira b'a fɔ a ka kumakan wɛrɛ la ko ni maa min ye Ala ye maa min na jarabi sabali la, Ala ye hɛrɛ k'i ye, Ala barika da, i tɔɲɔla, i sabalila, i ye mɔgɔ dɔ tɔɲɔ, i ye yafa ɲini a fɛ, maaw y'i tɔɲɔ, i yafara maaw ma. Ala kira ko ni maa min taabolo kɛra nin ye dɔrɔn, ko Ala bɛ yafa a tigilamɔgɔ ma. Kuma bɛɛ ko baw, Ala n'a ka kira u b'a sara kɛ jurumu yafa de ye. A silamɛw, jurumu yafa ye koba ye dɛ. Ni Ala ma yafa jɔn o jɔn ma, kisi t'i ye. O kama kumakan dɔ bɛ yen, an bɛ kumakan in cari kosɛbɛ an ɲɔgɔn cɛ, an ka sigidaw la, ko an ka yafa ɲɔgɔn ma, ko n'an yafara ɲɔgɔn ma, ko Ala ka hinɛ ka bon, ko Ala bɛ yafa jɔn ma, k'an yɛrɛ dama cɛ de ka gɛlɛn, n'o tɛ ko Ala bɛ yafa. O ye tiɲɛ, Ala ka hinɛ ka bon, mais Ala ko tɛ dɛ, innahu shadidul iqab, ale Ala ye lazaba gɛlɛn tigi de ye. Wa innahu huwa zu muntakim, Ala de ye tasaralikɛla tigi ye. Tasaralikɛla, o ye Ala de ye. Ala y'a yɛrɛ wele ko a muntakim, tasaralikɛla. A y'a yɛrɛ wele yɔrɔ min na ko ghafur, yafalikɛla, a y'a yɛrɛ wele yɔrɔ wɛrɛ la ko almuntakim, tasaralikɛla. Kan'i yɛrɛ ɲɛ don Ala la, kan'i yɛrɛ ɲɛ don Ala la k'a fɔ ko Ala de ye jurumu yafabaga ye. Naam, narju rahmatahu, an bɛ Ala ka hinɛ jigiya, wa magfiratihi, an b'a ka jurumu yafa fɛnɛ jigiya, an bɛ Ala ka jurumu yafa jigiya. O t'a yɛrɛ k'i yɛrɛ marasa, k'i yɛrɛ ɲɛ don Ala la ka dun bɛ Ala kota kan ko Ala de jurumu yafa tigi ye. Ala bɛ yafa muminw de ma. Tuma bɛɛ Ala b'a fɔ k'a yafara mɔgɔ minnu ma, mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ye kojugu dɔn ka tila ka segin kɔ. Innama tawbatu ala allazina ya'maluna su bi jahalatin summa yatubuna min qarib summa yatubuna min qarib. Maa minnu bɛ yen n'u ye kojugu kɛ dɔrɔn, u tilala ka segin kɔ o yɔrɔ masurunna bɛɛ. N'i ye jurumu yɛrɛ koni de ka segin kɔ ka tubi, Ala b'a yafa. Mais ka tugu ka dun bɛ Ala kota kan ka sɔrɔ k'i yɛrɛ marasa ko Ala de ye jurumu yafa tigi ye, o ye yɔrɔ nɛgɛ dɛ, o ye sitanɛ ka baara de ye, o ye kunangoya taamasiyɛn de ye. Ala ka ni aw kisi ka bɔ kunangoya ma. Idan duwawu fɛnba don. Ala wele, o de bɛ jɔn surunya Ala la. Ala wele, o de bɛ jɔn ka Ala jɔnya o sabati. Yarabi, Ala ka ni aw fara Ala jɔnna Ala welelaw kan. Ala ka ni aw fara Ala batola jɔn bɛɛ lajɛlen kan. A silamɛw, n'an ko duwawu ye Ala bato ye, an ko duwawu, o de bɛ jɔn surunya Ala la. Silamɛ mumini, Ala jɔn ɲuman, o tɛ Ala deli foyi la ko Ala bɛ ban k'o jaabi. Donc mumini ka duwawu bɛ bila fɛnba saba de kɔnɔna la. I ma i y'a deli cogo min na, Ala k'a lasegin i ma ten. I y'a ɲini Ala fɛ cogo min na, k'i jaabi ten. Walama i y'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a falen k'a don i ni tɔɔrɔ dɔ natɔ cɛ. Walama Ala k'a kɛ juru baraji ye k'a bila i ka mizani kɔnɔ alikiyama jɔn don. Mumini ka duwawu tɛ lasegin, la yuraddu, a tɛ lasegin. Ɔ, an bɛ min faamuya jurumu yanni duwawu jaabi la, o de ye k'a fɔ i ye Ala deli fɛn min na dɔrɔn, tigitigi Ala k'o jati d'i ma. An b'o de dɔn duwawu jaabi ye. Duwawu jaabi cogo ka ca. Silamɛ bɛ Ala deli fɛn dɔ la, i bɛ taa sɔrɔ i ka hɛrɛ t'a la. I bɛ Ala deli fɛn dɔ la, n'Ala y'a k'i ye, a bɛ kɛ sababu ye k'i halaki dugukolo kan, walama a bɛ kɛ sababu ye k'i sama ka se tasuma ma. O kama Ala b'i jɛ o hɛrɛ la, a b'o duwawu jaabi k'o kɛ tɔɔrɔ dɔ natɔ i ma, a b'o don i n'o kasara ɲɔgɔn cɛ, walama a b'a kɛ baraji ye k'a bila i ka mizani kɔnɔ alikiyama jɔn don, parce que alabato de don. Donc mumini ka duwawu tɛ lasegin. Mais ka taa ye e bɛ Ala deli fɛn o fɛn na, Ala t'a jaabi. Ala deli filɛ, Nabila Musa alayhi salam, a ye Ala deli Firawuna kan. Ka waati min kɛ n'Ala m'a jaabi, a mɛnna dɛ. Dɔnnibagaw dɔw ko san 40. Firawuna ye tɔɔrɔ min ta ka ɲɛsin a ma, dantɛmɛ min ta ka ɲɛsin a ma, a bɛ ka Ala deli, ka Ala deli Firawuna ko la. A ye min kɛ sani Ala k'a jaabi, a ka dugawu jaabi Firawuna kan, a janyana fo ka dama tɛmɛ. Donc n ye Ala deli yɔrɔ min na, Ala k'a kɛɲɛ o yɔrɔ la. Ala tɛ mɔgɔ sago la. Fa'alun lima yurid, min ye Ala diya, a b'o de kɛ. Innahu yasal wala yusal, Ala de bɛ ɲininkali kɛ, ale Ala tɛ ɲininka. Bismillahi rahmani rahim. O kama Ala kira alayhi salatu wasalam, a ka kumakan minnu bɛ yen k'a fɔ ko maaw ka gɛrɛ Ala la ka Ala deli, o b'i ka Ala jɔnya de sabati, o b'i ka limaniya de sabati. Donc yarabi, Ala ka ne aw fara Ala batola jɔnw kan. Ala bato o dɔ lajɛlen dugawu ye, Ala ka ne aw fara Ala delilaw kan, inshallah. O kama ladabu minnu bɛ yen, n'o bɛ dugawu la, n'a fɔra ko dugawu ye Ala bato ye, donc ladabu dɔw de b'a la. Maa n'i bɛ kuma i danba masa fɛ, ladabu dɔw de b'a la. Tɛ kuma Ala fɛ i b'a fɔ i bɛ kuma jɔnw fɛ cogo min na. Ka Ala deli ni majigin de, ka Ala deli ni sabali de, ka Ala deli ni bonya de. O kama Ala subhanahu wa taala b'i kanto ko wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. A ko ko n ka jɔnw, aw kana tiɲɛni kɛ dugukolo kan, ba'da islahiha, dugukolo dilanni kɔfɛ k'a ɲa. Ala y'an dan ka dugukolo dan k'a fɛrɛ k'a ɲa, ka sɔrɔ ka adamadenw dan k'an bila ka na dugukolo sanfɛ. To Ala b'i kanto a ma wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, aw kana tiɲɛni kɛ dugukolo kan dugukolo ɲalen kɔfɛ. Wad'uhu khawfan wa tama'a, a ye Ala deli ni siran ye ani nata ye. O ye fɛn jumɛn ye? Ka Ala deli ni siran ni nata ye kɔrɔ, n'i bɛ Ala deli ka siran yɛrɛ yɛrɛ a ka lazaba ɲɛ, n'o de istighatha ye, ka dɛmɛ ɲini a fɛ k'i damakasi a la, ka bɔ tɔɔrɔ ma, ka bɔ lazaba bɛɛ lajɛlen ma, ka bɔ diɲɛ fitinaw ma, ka bɔ kaburu fitinaw ma, ka bɔ saya fitina ma, ka bɔ alikiyama jɔndon fitinaw ma. I bɛ Ala deli waati bɛɛ lajɛlen na ka bɔ siran ma, diɲɛ lazabaw, diɲɛ kasaraw, alikiyama jɔndon lazaraw, kaburu lazabaw, k'Ala deli ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma. Wa tɔma ani nata, k'Ala deli hɛrɛw la, garisigɛw la, wolodenw na, basigi la, kɛnɛya la, kunanja la. Donc nin bɛɛ lajɛlen, nin bɛ Ala deli ni bonya de ye. K'Ala deli ni siran ye, o ye fɛn jumɛn ye? K'Ala deli ni majigi ye, k'i damakasi a la, k'Ala deli ni nata ɲini ye, k'i ni majigi ye, k'i nata d'a kan. Mais ka kule i b'a fɔ i bɛ ka kule i filan dɔ de fɛ walima danfɛn wɛrɛ de fɛ. E Ala, ne ta tiɲɛna, n'i ma ɲa ma de. E Ala, ne mun kɛ Ala la? Ala, ni m'i kɔfilɛ anw na ten de, dɔ kɛra ni sɛgɛn in na. Ala tɛ danfɛn ye, Ala tɛ karaba. Ala bɛ deli ni bonya de. I n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na, i b'i mɛn ka Ala deli ani Ala t'i jaabi, o tɛ kelen ye. Ala b'a yɛrɛ sago la, a bɛ kow nati ma cogo min na, Ala de b'o dɔn. Wa kun de bɛ Ala ka ko bɛɛ lajɛlen na, hikima de bɛ Ala ka ko bɛɛ lajɛlen na. Jɔnw de bɛ baara kɛ hasardement, a ye ni sababa bɛ bɛn, o bɛnnen don jɔnw de la, o tɛ Ala la. Ala ka sanu hasard ma. Ala mana fɛn o fɛn kɛ, hɛrɛ la, tɔɔrɔ la, kun dɔ bɛ Ala. Donc k'Ala deli ni bonya ye, i tɛ kule, i tɛ pɛrɛn, i bɛ kasi Ala deli kɔnɔ, o bɛ majigin de ko fɔ. Mais mɔgɔ tɛ kule ni Ala deli ye. Yarabi, Ala ka faamuyali ko ɲuman d'an ma. Idan ko wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Ale Ala taala ka hinɛ o ka surun ɲumankɛlaw la. K'a kana tiɲɛni kɛ dugukolo kan, a k'i Ala taala wele ni siranya ye, a k'a wele ni tila k'i nata d'a kan, i bɛ ka deli fɛn min na k'a b'a k'i ye, ka d'a kan ale Ala taala qaribun minal muhsinin, ale ka hinɛ ka surun ɲumankɛlaw la. Yarabi, Ala ka ni aw fara ɲumankɛ jɔnw kan. Ala kira b'a fɔ a ka kumakan dɔ la: wala tamutunna ahadukum illa wa huwa yuhsinu zanna billah. Aw dɔ la kelen kana sa fiyewu fo ka taa sɔrɔ aw kelen bɛ ka Ala jigiya ni ɲumanya ye. A ye Ala nata, a ka Ala deli, i k'a bila i kunna, siga t'a la, inshallah bi rahmatillah, ni Ala ka dɛmɛ a n'a ka hinɛ ye, a bɛ yafa n ma. I nata da Ala kan, kana Ala minɛ ni filan filan ye. A bila i kɔnɔ k'a fɔ n'i y'a deli k'a b'i sɔn i ka delili kama. O ye maa min ye, maa min sɔnna Ala bato ma, ka sɔn Ala deli ma. Mais maa min banna Ala bato ma, ka to Ala kota kɔnɔ ka sɔrɔ k'i nata da Ala ka yafa kan, o de ye kunangoya taamasiyɛn. Nka maa min bɛ Ala bato la, n'a bɛ ka Ala deli, donc Ala kira ko ko an k'an jija. Saya kana s'a ma fiyewu illa wa huwa yuhsinu zanna billah, fo ka taa sɔrɔ o tigilamɔgɔ kelen bɛ ka Ala jigiya ni ɲumanyaw ye. Ee, alhamdulillah, Ala bɛ yafa n ma, Ala bɛ yafa n ma. Tɔɔrɔ min n'Ala y'a lase n ma tan, Ala b'a sara kɛ alijinɛ ye. Ala bɛ kaburu diya n na, kaburu ɲininkali bɛ nɔgɔya n ma, Ala bɛ siratutigɛ diya n na, ka Ala bisigiya ni ɲumanyaw ye. Inshallah, Ala bɛ yafa i ma. Ya Rabbi, Ala ka yafa ni aw bɛɛ lajɛlen ma. Donc dɔw jaabi a gulonnen don baaraba dɔw de la. Dɔnnibagaw b'u kanto a ma ko shurutul ijabatu du'a, ko Ala bato, Ala deli, o saritu ye fɛn jumɛn ye? O gulonnen bɛ fɛnba damadɔni na. An la takuna fi sifatil atiya, ko baara damadɔni bɛ yen, i kana ye o baara ninnu kɔnɔna la, baara minnu n'an da bɛna se olu ma. Ni mankutu ninnu kana ye i la. Silamɛ mumini Ala bato la, pour que e ka Ala deli ka jaabi, f'i k'i jija nin taabolo ninnu de kana ye i la. O de kama Ala kira ko ten, alayhi salatu wassalam, ko a ye cɛ dɔ ka kisa lakale. Zakara nabi sallallahu alaihi wasallam rajulun yutilu safar ash'as al-aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama ya rabbi ya rabbi mat'amu haramun wa mashrabu haramun wa malbasu haramun wa guziya bil haram fa anna yustajabu lahu. Ala kira ko a ye cɛ dɔ ka kisa lakale sahabaw ye, ko cɛ dɔ bɔra taama la ka na. Cɛ in farila fana fari bɛɛ nɔgɔlen don poussière la, a kunsigi bɛɛ lajɛlen gɔngɔn ye. O kɔrɔ, cɛ in lafulen don, a nɔgɔlen don, a ka fini nɔgɔlen don, poussière bɛ a kunkolo la. Han, izan yamuddu yadayhi ila sama, a kelen bɛ k'i tɛgɛ fila kɔrɔta ka taa Alahu taala ma. Ya rabbi ya rabbi, an tigi Ala, n jaabi, hinɛ na, i ka hamina ko nɔgɔya. A bɛ ka Ala deli a hamina ko la. Ala kira kanto ko mat'amu haramun, cɛ in dala dumuni o ye haramu ye, wa mashrabu haramun, a bɛ fɛn min min o ye haramu ye, wa malbasu haramun, fini min bɛ cɛ in na, fini sɔrɔla haramu sira kan, wa guziya bil haram, wa cɛ in yɛrɛ balo bɛɛ la, a ka ɲɛnamaya yɛrɛ balo bɛɛ lajɛlen haramu de, a bɛ ka balo ni haramu de. Ko fa anna yustajabu lahu, ko yala est ce que jurumu baraji dɔw jaabi bɛ nin tigilamɔgɔ ye? Maa min taabolo kɛra nin, est ce que k'Ala b'o ka dɔw jaabi ya? La asha wa kalla, Ala t'o ka dɔw jaabi. Idan dɔw jaabi a saritu fɔlɔfɔlɔ, al ishraku billah, ka fila fara Ala kan. Ala takuna mushrikun, kana kɛ filanikafo ye. Filanikafo ka Ala deli, Ala tɛ o jaabi. Maa min bɛ a bɛ silamɛya baara kɛ, a bɛ tila ka taa filanikafoya baaraw kɛ, Ala t'o ka dugawu jaabi. Wal kadhib, ani nkalontigɛla, maa min bɛ yen n'a kumana dɔrɔn a bɛ nkalon tigɛ, a baara yɛrɛ de ye nkalon tigɛ, Ala t'o ka dugawu jaabi. Wa dawamu fi akli haram, ani maa min bɛ yen n'a bɛ ka dumuni haramu dunni kan, a dala dumuni bɛɛ lajɛlen haramu. Maa dɔ bɛ se ka bali ka haramu dun, o n'i dala dumuni haramu o tɛ kelen ye. Haramu bɛ se ka na i kɔnɔ sira dɔ fɛ ka sɔrɔ i ka laɲini tɛ, walama dɛsɛ bolo ma, Ala bɛ o yafa n'a ka hinɛ ye. Mais maa min bɛ a dawamu fi akli haram, ka dun bɛ haramu dunni kan, o tigilamɔgɔ Ala t'o ka dugawu jaabi. Wakati rahima, ani sinji tigɛla. Maa o maa bɛ yen k'i ka baara ye sinji tigɛ, walama i kelen bɛ ka sinjiw kɔ don ɲɔgɔn ma, k'a minɛ silamɛw la misiri kɔnɔna la, k'a minɛ balimaw ɲɔgɔn cɛ du kɔnɔ, sigiɲɔgɔnw ɲɔgɔn cɛ, sinji tigɛ fan o fan, Ala tɛ sinji tigɛla ka dugawu jaabi. Asha wa kalla. Wa namim, ani namima, maa min bɛ yala adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ nin ka kuma lamɛn ka t'o lakale nin ye, ko nin ka kuma lamɛn ka t'o lakale nin ye, Ala t'o ka dugawu jaabi. Ala tɛ namima ka dugawu jaabi. Wal hasad, ani hasidiya, Ala tɛ hasidi ka dugawu jaabi. La yakbalu du'a ul hasid, Ala tɛ hasidi ka wele jaabi abada. Walazina yusiruna ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ani maa minnu bɛ ka dun bɛ Ala sɔsɔ kan, u b'a dɔn k'a fɔ nin baara in man ɲi, ka minɛ jɛnɛyaw la, sobiyetaw, haramu dun, Ala kota baara sugu sugu, i dunbelen ba ka k'o k'i baara ye, Ala t'o tigilamɔgɔ ka dugawu jaabi abada. Maa minnu bɛ yen n'u dunbelen don Ala sɔsɔ kan, Ala tɛ nin maa sinamaw ka dugawu jaabi. Idan n'i b'a fɛ i ka dugawu ka jaabi, i k'i sɔgɔ baara dɔw bɛ yen, i k'i fosi ka bɔ baaraw la pepewu. Nin baara kofɔlen ninnu kana k'i tabiya ye, ninnu kana k'i ka baaraw ye, n'o tɛ i ka Ala deli a bɛ kɛ fu de, a bɛ kɛ fiɲɛ de ka tɛmɛ. Yarabi, Ala ka ni aw fara jɔn kan, jɔn minnu b'u majigin Ala taala ye. Ala ka ni aw fara jɔn kan, jɔn minnu n'u ye Ala wele n'Ala b'u jaabi. Ala k'an bɛɛ lajɛlen ka wele jaabi, ka ne n'aw bɛɛ lajɛlen to Ala kira ka so don kɔnɔ, ya rabbal alamin. Inshallah, waati surunya kama an bɛ walanda in jɔ yan. Ala ka ni aw laban ɲa. Ka ne aw fara Ala kira ka jama kan, kira min ka kusa ni danfɛn bɛɛ lajɛlen. Aqulu ma tasma'un astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli zanbin fastaghfiruna fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa shukran lakum fi amanillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر